Kulun dafirila ni batigɛla dɔw ye tɔn kan maa 16 olu bɔnɛla u ni na. An balima aw bisimila Malakju ka kunnafoni kɛnɛ kan. An bɛ don min na i ko bi Moptikaw olu dusumakasalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ kurun dafirila ni mɔgɔ dɔw ye. Kibaruya min sera ma o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko tɛnɛndon février kalo tile 16 nɛgɛ kaɲa 12 wagati batigɛ kulun dɔ ni o kun bɛ ka bɔ Mopti ka kunda tɔn kan o dafirila ni a kɔnɔmɔgɔw ye k'aw ladɔnnaya k'a fɔ ko denmisɛnnin caman ale ni muso fo ka taa se maakɔrɔw ma ko olu caman kun bɛ nin kulun in kɔnɔna la. Ni kasara in kɔni sɔrɔla babolo min yɛrɛ kan an k'o ma ko Lac de Beau. O kulun dafirili sababu yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔ yɛrɛ fɛ ko fiɲɛ o kɔni de ye kulun bolilaw kɛɲɛ. Fiɲɛ barika bonyana kojugu o kɛra sababu ye ni kulun dafirila ni a kɔnɔmɔgɔw ye k'aw ladɔnnaya k'a fɔ ko maa caman de kun bɛ a kɔnɔna la. Kulun dafirili kɔfɛ maa 16 olu de ye su yira nka a yirala k'a fɔ hali bi ko maa caman de bɛ minnu tununnen don kulun kɔnɔmɔgɔw la olu ma se ka ye fɔlɔ. Nka hali bi ɲinini baaraw bɛ sen na walasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ma ye u bɛ se k'a lasɔrɔ cogoya min na. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn sanga wɛrɛ.